Auni yang mane ni mana chama yenga gomanji san u ya teste wa u nisonjara kosɛbɛ nga a caman bɛ ɲininga ko mun y'a to gomanji jalen do. Ne ni mana o ye kɛfɛn yɔrɔ de ye. Kɛfɛn dɔ de kɛlen do a la o de y'a to a jalen do ɲani k'a fɔ k'a maɲi de fiyewu. Maa minnu y'a utiliser u b'a dɔn k'a fɔ ko galon dɛ. Ale feereta bɛ n bolo Mali kɔnɔna na 1000 n'o ye 1000 ye. N'i y'a san n'i b'a fɛ ka utiliser i b'i ko k'i jɛ fɔlɔ pasi. I mana n'i ko k'i jɛ pasi ka ji to i fari la i b'a k'i fari la. I t'a k'i fari la k'a sɔrɔ ji t'a la. O de y'a to ale jalen do. I bɛ ji de to i farikolo la ka sɔrɔ k'a kɛ k'i farikolo tereke kosɛbɛ. N'a kɛra k'i farikolo tereke wagati min na i bɛ sɔrɔ ka ji bɔn i kan o y'a bannen. Ani fana a dilannen do dilan cogo la fari sugu bɛɛ bɛ se k'a kɛ a fari la. I n'a fɔ n'i ye peau sensible ye k'i ye peau normale ye i bɛ se k'a kɛ i fari la. K'i fari ye farijalan ye k'i fari fana ko tulu bɛ bɔ a la i bɛ se k'a k'a bɛɛ la. Ne kɛlen ka n ka gomanji in kɛ n fari la n kɛlen ka n fari sanango n bɛna gomanji wɛrɛ de d'a kan tantɔ. Ni gomanji in kɛcogo n bɛna bila n ka YouTube kɔnɔna na ani n ka réseaux sociaux tɔw sanfɛla la sɔɔni dɔrɔn. Ale fana ka ɲi kosɛbɛ. Maa minnu t'a fɛ k'a dabila fiyewu ani kɔɲɔmuso kuraniw a dabɔlen do olu de kama. Ne ni maanaw a branchelen ka to fana. Ne ka gomanji ye 100% naturel de ye. Nɛgɛjuru sira o bɛ ja sanfɛla la a y'aw ɲɛw kalakala aw kan bɛɛ.